An balima cɛ n'a muso denmisɛn fara mɔgɔkɔrɔba kan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen déjà ne bɛ excuser parce que a kɛra fama ye vraiment n kun y'aw bila mais aw bɛ hakɛ to an kun bɛ baara kurun dɔ de la mais sisan o nɔgɔyara donc an bɛna wuli ni fanga ye aw yɛrɛ ɲɛ bɛ kow la nin an ye foire kɛyɔrɔ la an nana sɔrɔ la ko foire wulila mɔgɔ si tɛ yan nɔ mɔgɔ kelen bɛ olu ye yan ye olu de tun b'an kɔfɛ et tout voilà aw yɛrɛ ɲɛ bɛ minɛnw na et tout bon an bɛn'u ɲininka u wulila kun jumɛn na ani u wulila an ye mun k'u la n'a sɔrɔla a ye degun de las'u ma walima n'a kɛra cogo min na u k'u hakilinata fɔ an ye aw ka ne si tan ne fɛ ni ɲankuma Ouais, c'est c'est qui la femme celle qui est bokoye. Ouais, moi, j'ai Mobokati. Je suis un Burkinabé, mais j'ai vu au Mali, ça fait depuis dans les années 2002. Je suis Meyalan Farkela Nouéga Barake. Ok, il t'a remis jam. Drabo Jonas. Drabo Jonas. Ah, Drabo Jonas. Bon, comme il y a fait qui est menuisier. Bon, il y a fait il be na foire kero la ibe foire moga yoro sigi. Bon ça non, comme il y a un mabo et il hakina e munyo koka. Bon, il y a un temps mabo mais le problème c'est quoi? Moi va comment pour banane mo gote flanyer et jamana massa au fanane mo gote flanyer. Le problème à mabo sababu kera wuludeye mais vous savez minke pour ga farkela nous encourager pour que kana ke ko wore au bolo mini degunte fana ne qu'on a fait au drone les solutions parce que moi tiens mon inquiet sans depuis 31 drone jusqu'à la fin d'année 50 amane tout parce que tiens be bitiki tout bolo sugula opita maintenant les takana sigi en ka ferry donc opita compte bo min soro obudo era profiter ka ta bitiki ta parce que abo min soro aba don min mais na fora quoi ma bo donc on va ni o se ka do duma même pour encourager quoi tu as compris OK et tu demandes min on tient comment ga dépasser nous sommes des ouvriers tout court parce que on a ka barala ne tout ce que c'est pour la fana avant fana toro parce que moi be here ki na degonelo degombe fana kan vrai ou faux voilà merci comment aurait été ka fo OK merci namso kambe merci ne fɛ ni ɲankuma ba ni ɲankuma bi sigi yɛrɛ fan filɛ kɛ bagaw ye ne tɔgɔ Aruna Diko e feerekɛla ye yan foire la an y'a yɛrɛ ɲɛ bɛ ko la ko foire wililen no et tout bon e yɛrɛ degun jumɛn b'e kan ani i hakilina ye mun ye bon n b'a fo n bɛ maliyɛn bɛɛ fo degun min b'an kan bɛɛ b'a dɔn parce que jamana in jɔlen don a bɛ taa san 10 ye an tɛ taa kɔ an tɛ na ɲɛ anw ye débrouillé de ye nin kalo san o san kalo laban ye n'o décembre ye nin y'anw ka foire de ye an bɛ nin kɛ bɛɛ b'a kalama a ka taa san 30 ye an b'an ka musakaw sɔrɔ a la a ka fisa an ma kosɛbɛ bon n'a fɔra ko ka n'o tiɲɛ ko coronavirus wali ko c'est vrai bana ye tiɲɛ mais ko b'anw fɛ min ka jugu bana ye jamana jɔlen don san 10 an tɛ taa ko an tɛ taa ɲɛ politimɔgɔw bɛ kɛlɛ jɔyɔrɔko la sɔrɔdasiw bɛ kɛlɛ jɔyɔrɔko la hali diinɛɲɛmɔgɔw bɛ kɛlɛ jɔyɔrɔko la sira t'anw fɛ yan jamana fankelen bɛɛ bɛ nɔnɔ na san joli bandiw ka mɔgɔw faga yan insécurité totale ka kɛ wari min na kɛ moto min na ɲɛ ma se ka sɔrɔ ko la ka na bagaw ma k'anw lawuli ka bɔ yan anw tɛ tɛmɛ 20 jours 15 jours kan yan or que suguba bɛ yen o jama ka ca yan jama ye i y'a faamuya damana ni jama ka ca yan jama ye jikɔrɔni para sugu filɛ nin an bɛ sugu la a bɛɛ jama ka ca yan jama ye donc anw bɛ sigi 15 jours an wuli anw ni wuli bɛ se ka bana nɔgɔya bɛ se ka bana juguya de an kɔni wula mais an kɔni degunna an fana ye jamanadenw de ye mais vraiment an degunna a ma bɛn an ma hali sini wa u y'an wuli ma foyi d'an ma ma foyi fɔ an ye fana vraiment an kɔni an y'an ta to ala ma o ne ka kuma ye merci ça va OK Don i se k'i tɔgɔ ni jamu fan filɛli kɛ bagaw ye bon ne tɔgɔ Mohamed Kaba Jakite Mohamed Kaba Jakite e nana sanni ne la foire la walima e nana yala yala parce que an y'a mɛn k'a fɔ ko yan foire jama yalalikɛ jama ka ca ni sannikɛ jama ye dɛ bon tiɲɛna ne kun nana sanni de kama mais yɔrɔ in wulili a ma diya n ye quoi a ma diya n ye yɛrɛ yɛrɛ de munna parce que ka d'a kan président min sigilen don sisan a président a bɛ k'an sɛgɛn quoi a ma baara kɛ fɔlɔ a bɛ k'an sɛgɛn n'a fɔra an bɛna san kelen min kɔnɔ ko an diya fɛn ɲɛnamaw bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na n'a fɔra k'an bɛ na yan an bɛna sanni kɛ bon n'an nana sɔrɔ ko yɔrɔ wulilen don a bɛ kɛ dusukasi an ma quoi i m'a ye o de la a wulili a ma diya n ye quoi awɔ OK merci awɔ
ne fɛ ni ɲakuma somɔgɔ dun i bɛ se k'i yɛrɛ fɔ an filɛlikɛbagaw ye tɔgɔ Mamadu Sako Sako a bɛ Sako est frère Sako ye frère e de y'o ye ok a bɛ komi e degunnen don dɛ ne fa vraiment n degunnen don fo ka dama tɛmɛ wallahi n degunnen don i bɛ se k'i degun kun fɔ baara foyi t'an na ni fɔri in tɛ san laban in na kɔni kalo kelen dɔrɔn bon an bɛ san bɛɛ kɛ ka nin de labɛn vraiment an bɛ san bɛɛ kɛ ka nin de labɛn donc vraiment an kɔni an nana ɲina an ye minɛnw bɔ dɔrɔn u nana ko an ka minɛnw cɛ vraiment an kɔni degunnen don dan an degunnen yɛrɛ de don wallahi an degunnen don kojugu o de kɔni ye min f'u ye u ka kow lajɛ k'o de ka ɲi an ka segin an ka kuma n'u mago b'an na waati o waati u k'an wele an ka kuma o de ka ɲi mais kana wuli kana bi an kan ko an ka wuli ten nɔ vraiment o man ɲi quoi a kɛra jigitigɛ dan de bon ne ni ɲɔgɔnna caman de don maa caman de bɛ juru ta ka na yan maa caman de bɛ waliminɛnw minɛ ka na yan maa caman bɛ yen place t'u bolo foyi t'u bolo coxeur don mais n'a ɲɔgɔnnaw fɛ u nana fɔri in na u sera ka bitigiw dayɛlɛ u yɛrɛ yɛrɛ bon fɔri in na an bɛ fɛn caman sɔrɔ fɔri in na quoi vraiment a kɔni an yɛlɛla ɲina a digira an na kojugu wallahi bon ne kɔni min bɛ faamaw ye u k'a lajɛ quoi u k'a lajɛ n'u bɛ se k'an dédommager kɔni o ka d'an ye normalement u kan ka an ka hakɛw d'an ma quoi parce que an ye dépense minnu kɛ c'est trop an taara minɛnw san ka na kɔfɛ c'est trop minɛnw b'an bolo bɛɛ fɛti minɛn de ni fɛti tɛ a tɛ feere donc o yɛrɛ ye échec total ye donc ne bɛ min fɔ a ye a k'a f'u ye u k'a lajɛ k'an dɛmɛ k'o de ka d'an ye quoi voilà. merci. ouais sinon coronavirus ko in na an yɛrɛ ye mesure ta yan an ye safinɛjiw sigi da la ka geliw sigi da la ka kasinew hali ni bɛ don an bɛ kasinew d'i ma an commencera k'o bɛɛ kɛ a b'an k'a daminɛ donc n'u tun y'o mesure sugu ta an kama o de tun ka d'an ye quoi ya mais vraiment komi nin ko kɛra ka ban donc ji bɔnna a se ka cɛ bilen quoi mais ne kɔni ye min f'u ye u ka kow lajɛ quoi ka kow lajɛ u k'an wele an ka segin an ka kuma o de ka ɲi n'a bɛ ɲɛ cogo min na an ka kɛ ten voilà o de tun ye ne ka kuma ye. merci. ne fɛ ni ɲakuma ba ni lo i bɛ se k'i yɛrɛ fɔ an filɛlikɛbagaw ye ok ne tɔgɔ Lasine Sanogo je suis le premier vice-président de la rue Marchande du foire à la CI donc comme on en a ɲininka maintenant fɛn min y'an sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la an ta in tɛ se k'a lakale ka da fɛn caman kan n'i y'a jateminɛ san laban n'o ye 31 ye c'est-à-dire an bɛ yaala-yaalaw ni mɔgɔ minnu bɛ yen ni moyenba t'u ye olu de bɛna foire la olu de bɛ foire fana participer foire kama a caman bɛ yen u ye butigi sɔrɔ mɔgɔ camanba de bɛ yen foire kama parce que décembre la n'u bɛ wari min sɔrɔ a dɔw b'u profiter ka taa butigi dayɛlɛ mais n'a fɔra ko coronavirus nana avant que an kun ka nin fɛn in ta avant que an ka a tɔgɔ bɔra an kɔnɔ gouverneur ka autorisation sɔrɔ n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ en tant que autoritaire anw ni mairie de bɛ jɛ ka foire in sigi ɲɔgɔn fɛ bon maintenant kana fɔ ko ka rue Marchande wuli sans que Jikɔrɔni sugu bɛ marché la Lafiyabugu sugu bɛ marché la suguba bɛ marché la ne t'a dɔn k'a fɔ coronavirus a bɛ se ka sɔrɔ rue Marchande de kan wa ou bien bolo min don ne kɔni ma se k'a faamu an ka mɔgɔw ka centaine millions de tiɲɛna yan pour que an ka sigi an bɛ fɛn caman de sara i n'a fɔ énergie i n'a fɔ publicité i n'a fɔ a tɔgɔ bɔra an kɔnɔ sanu minnu bɛ installé an bɛ mɔgɔw de ta u bɛ nin bɛɛ installé u bɛ nin bɛɛ de sigi wari de bɛ bɔ a bɛɛ la fɛnɛ donc an kɔni ka dusuma kasa ni gouvernement kɔni sera k'an récompenser vraiment a bɛ diya an ye cogo bɛɛ la parce que an ka mɔgɔw moyen tɛ a si ye mɔgɔ minnu nana k'u bɛna dɔɔni dɔɔni ɲini n'a fɔra k'a fɔ dɔɔni dɔɔni ɲini kɔnɔna na a tigɛra yɔrɔ gouvernement yɛrɛ kan k'a lajɛ donc ɲininkali minnu bɛ ne fɛ k'a fɔ aw ɲɛna a n'an yɛrɛ touchera ka se degré min ma ala de fɛnɛ b'o dɔn et puis ko in fɛnɛ an bɛ fɛ toujours gouvernement k'an récompenser o kɔni y'an ka laɲini ye aw ka ɲininkali kɔfɛ hali bi ala ka ɲa ka d'an ma an ka hɛrɛ ye min ye ala ka sabati
Voilà, salam Mamadou. Merci. Ok, merci. Aïwa, afilal ke pour ayre buraka forme roga malame. Je pense que y aperçu fitin soro ou sentiment là. Voilà. Donc uyo wele kandi anga fama ma ko uga anna soro la akera uga sigi ga kuma kada kan olu be san beke kan foiri labe na fora ko olu yere be juru ta kana bo mo do yere be baratu bolo donc nu nana yan wakati kelenim na ku be na baranim ke na fora ko o tiena donc voilà ama jawye ama be en plus ko u kunye kashino kumbe fɛn kun bɛ yan gel kun bɛ yan nɔ donc ni mɔgɔ entre fila bɛ n'i bɛ don ani n'i bɛ bɔ a bɛ k'i la wa fɛnɛ i ni kasine bɛ don voilà mais n'a fɔra ko o bɛɛ kɛra mais halisa foyi ma kɛ franchement ko a digilen no la hali menuisier bɛɛ y'u ka kuma fɔ aw yɛrɛ y'a ye bon je pense que a tɛ tɛmɛ nin kan donc an b'a fɔ ko aw kan bɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ